Walahi bilahi, ne yɛrɛ woloba de ye ne kalan a la. Nin ka mɛn la ilaha bɛɛ ko tɛ dɛ. Ne ka yɔrɔ min fɔ nin, ne ba de ko ko nin ko sirifumuso dɔ, ale ye sirifumuso dɔ de bonya, sirifumuso dɔ k'ale y'o bonya, o de ye nin dalilu in di ale ma, ko ale fɛnɛ y'a di ne ma, ne y'a kɛ, Ala sɔnna. Bilahi, hakika don, a kɛ, i bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. I y'a faamu? Ale dalilu in, i b'a sɛbɛn siɲɛ 7777. N'i y'a dɔn i tɛ se ka 7000 sɛbɛn, 777 sɛbɛn. N'i tɛ se k'o sɛbɛn, 77 sɛbɛn. N'i tɛ se k'o sɛbɛn, 7 sɛbɛn. Mais i bɛ salen ɲini, jɛgɛ min tɔgɔ ye salen, tubabu ko capitaine. Capitaine. I b'a ɲini, a kɔnɔna nugu, i b'a bɔ k'o nugu in de bɔ k'o sisi, o mugu de kɛ nasi ye. Nasi na. K'i ko a la tile 7, k'a sɔrɔ ka parfum k'a la k'a mɔ. Ka to k'a mɔ. K'an ka fɛn min tɔgɔ ye ko garisɛgɛ, wari kɔni sira kan, i b'o sɔrɔ, i b'o sɔrɔ, i b'o sɔrɔ. An bɛ tɛmɛ yen. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. N'i bɛ fɛ a ka du a ka bɔ fantanya na, i ka du ka bɔ fantanya na, i yɛrɛ ka bɔ fantanya na tɛ dɛ, ne y'o fɔ aw ye, a kana ne yɛrɛ, ne yɛrɛ y'a dabila. O dabila. I ka du ka bɔ fantanya na. Hali o don ko dɔ bɛ k'a fɔ ko anw dun bɛ luwanse la. Non, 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 ne ye fɛn dɔ f'i ye, duw tɛ kelen ye, mɔgɔw ka kodɔn tɛ kelen ye. N'i bɛ foroba du kɔnɔ, hali n'i ma ɲɛ k'i bɛ nin ko ninnu kɛ, i den i k'a kɛ, kana taa a don du kɛnɛ na publiquement. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu ci bɛɛ ye dabali juguya ye, wa n'u ye maa ye ko ko la, a b'u kɔnɔ k'o fana ye dabali jugu ye. Walayi. Voilà, a bɛ ten dɛ. Maa fa ala bɛ siran muru ɲɛ. Walayi. Parce que a ma d'a la, ale yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ mɔgɔ kama, a b'o dɔn. O la, e mana taa a ka du kɔnɔ sa, a tula ye nin dalilu min fɔ, o bɛna a daga don an ka du cɛmancɛ Ti la. da la yɛrɛ. A lajɛ, dɔ bɛna fɔ y'a ye, a nana don, a bɛ siri. U ti b'a kolo ni lajɛ ni turabu lajɛ ni fɛn I bɛ taa lajɛ. Lajɛ sisan. Aa, karamɔgɔkɛ, ne ye fɛn dɔ de don dɔ y'an fɛ yen o don ko sufɛla, sufɛla yɛrɛ de fɛ, ɲɛ b'a la, a bɛ ka dingɛ sen k'a dun. Ɔ, nin fana bɛ sin ka kolonden 7 d'a ma ka 20 tɔ bilalen to. A b'a hami fo la ko tɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen walima ngɔkisɛ ta k'o bila o la, k'o yɛlɛma ta, k'o yɛlɛma ta, k'o yɛlɛma. Ee, ka ka ko ni filomani, ni lajɛlikɛla filomani y'i sɔrɔ, Ah, a ka jugu dɛ. A bɛɛ lajɛ, i bɛ sa. Lajɛli ye tiɲɛ ye dɛ, mais n kalenna Ala la, ni lajɛlikɛla filomani y'i sɔrɔ, i bɛ sa. Sinon lajɛli, cɛ dɔ tun bɛ Jikɔrɔni, n mɔkɛ dɔ don ko Jibi Sangare. A tun bɛ turabu dɔn kojugu, a tun bɛ turabu dɔn. Dɔw b'a dɔn. Waraba Caco mɛ, Waraba Caco tɔgɔ mɛn? N y'a mɛn. Jibi Sangare de y'a fɔ ko Waraba Caco bɛna balo ka kɛ tɔgɔtigi ye, k'a sɔrɔ hali a al'a ba ma jɔ a kɔnɔbara la fɔlɔ, kuma tɛ ko ka a balo. A bilahi, an ka Sangarelaka dɔ de ye Waraba Caco ko fɔ, k'a fɔ ko ni cɛ ni muso in bɛna den dɔ sɔrɔ, den a bi diɲɛ mara, a tɔgɔ bi fɔ. O y'a sɔrɔ a ma fɔ, mais lajɛlikɛla de y'a dɔn. Nka e ɲɛ de ne bɛ k'aw tanga k'aw laji ka bɔ lajɛli la min na, a ka gɛlɛya bi bi in na, n'i y'a da kɛmɛ o kɛmɛ karamɔgɔw fɛ yen, kɛmɛ o kɛmɛ, 90 bɛɛ sababu ye lajɛli ye. Siga t'a la. Fɛn min bɛ ni Ala cɛ, ni mɔgɔ ma ni waritigi n'i ci ka lajɛli, i ka nafolo banna. A bɛ ban. Pewu. I y'a faamu wa? Faamuya. Wala ko dɔw bɛ na, ko dɔw bɛ na, u bɛ o ɲɛ bɛ ɲini. Nka n ko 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 n k'o bɛɛ lajɛ, hali ni dugumɛnɛ in ɲini, dugu jɛra n'o kuru la, n k'o lajɛ. Walayi. Ni diden bolila ka tɛmɛ n ka so kɔnɔ, n bɛna t'o lajɛ. E y'i ɲɛnamaya bɛɛ kɛ lajɛli ye, e t'i don da la. Walayi. Walasa n'u ye koloni minɛ sa, u b'a kɛ tan, u b'a yɛlɛma, u b'a yɛlɛma, u b'a yɛlɛma, sin ka a sɛri ten. N'u y'a sɛri dɔrɔn, ɛ, fɛn min ye datigɛlen ye, ni kelen kɔni min y'i jan kɔni, kelen n'a dabiri. Ala ni saba y'a dabiri dɔrɔn, e tɛ saba dabirilen la. Ɛ, e b'a fɔ ko cɛlamɔgɔ don wa? Ɛ, n ka cɛ, a y'a genge de. A ka nin ko in kɔni, ee, n ka cɛ, n'i ma nin saraka. Ah, karamɔgɔ, a ko ɲɛna de b'e bolo sa. N ko, ayiwa, bon, komi an ka ko, a ko ninnu bɛɛ tɛ, a bɛɛ tɛ se ka fɛn bɔ, ayiwa, a n'a ɲɛɲini. Ɔ, i ye kun coron ne ye, parce que e yɛrɛ ta ye kun coron quoi. A filɛ don, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ, kuranɛ min filɛ ne bolo, walahi, Ala ye lajɛli dɔnni kalifa ne ma sira caman kan kuranɛ nin kɔnɔ. A ka ca. Ne bɛ kuranɛ lajɛli kɛ sisan, hali wula in na, ne ye kuranɛ kaara kɛ muso dɔ ye yan. Bilahi, nin ko in bɛ kɛ walima a ti kɛ, ne y'a f'i ye kuranɛ n'a banna. A banna. Wa ne m'a dogo dɛ, ne y'a di mɔgɔw ma. Hakili de t'an. I y'a faamu wa? I y'a faamu. Mais n ko muso, aw bɛna min nɔfɛ, lajɛli qualité min nɔfɛ, a ye tila i k'a kɛ. Hali su in na, dɔ ye ne a ka vocal ci ne ma ko ka mɔgɔ don. Ne y'a ka vocal lamɛn, a ye lajɛli fɔ dɔrɔn, hali ne yɛrɛ m'a jaabi fɔlɔ. Balimakɛ, a bɛ ne jeni quoi, parce que i k'i si den bɛɛ kɛ lajɛli la ye. I sen tɛ ka na nafolo ti ka sɔrɔ, i ka nafolo bɛ ka cɛ halisa, i ko k'a ɲɛɲini. A ko karamɔgɔ, e bɛ ne dɛmɛ cogo di? Degun bɛ n kan, mais i b'a k'o lajɛ n'a saraka bɛ mɛn. E yɛrɛ ko ne balo b'i saraka la. E cɛ min balo bɛ saraka la, a tɛ ni Ala cɛ. Ne bɛ saga minnu fa, saga dagabana minnu fa, mɔgɔ saraka tɛ dɛ. Ne yɛrɛ de b'a dɔn. N mɛnna Ala wele la, n ye tile 15 sɔrɔ, n ye dɔgɔkun kelen sɔrɔ, n bɛ sɔrɔ ka na sarakati ba dɔ bɔ. Ala ka n ka nafolo jidi, walima Ala ka karisa mago ɲɛ. N'o tɛ k'i kungo lajɛ diɲɛ don o don, diɲɛ don o don, non, non, non. Walima n'i ko Ayatollah ma sisan, exemple, dɔ b'a fɔ Ayatollah, bon, i ka alam nashrah i y'a di, e b'a baara ni mun ye? Ne b'a baara, mais ne t'a baara ni nin tɛ. Dɔw ta de alam nashrah, ne bɛ alam nashrah baara caman kɛ, sarakati bako t'a la, sagako t'a la. Mais domaine dɔw bɛ yen, n'i ko k'u k'o k'i ye dɔrɔn, o bɛ taa ni bagan min ye, ne b'o f'i ye. Ne y'o fɔ bɛɛ ye, ne ye yasi mubini 7 de, ani alam nashrah. N ko a y'a kɛ, hali ni se ye dɔrɔmɛ tan ye, a sarakati. Mais n'i sera ne Ayatollah ma ko n k'a kɛ, n'i ma saga kabi san, ne t'a kɛ. Ne m'a fɔ ten ya? Mais a kɔrɔ tɛ ko a sarakati ye sagati kabi ye k'a tɛ wuli o ye. Ayi, ne de ta ye o ye, ne de t'a kɛ ni o tɛ. Nka ne ko hali ni se ye dɔrɔmɛ tan ye, a kɛ. Mais n ko a y'a cogo dɔn, han, a y'a cogo dɔn, a y'a cogo dɔn. Lajɛli bɛ maa mako sa. Ne de ye lajɛli kɛ ka tugu lajɛlikɛlaw nɔfɛ. Ne lajɛlikɛlaw bɛ yen, ne ye san 8 kɛ u ka sɛbɛnni na, san 8. Ko ne tigɛlen don u la. Mais bi ne nana ni n ka mobili ye, bilahi talahi, f'u bɛ munumunu n da fɛ. Ne taara n jɔ ni n ka bazɛn ye, f'u bɛ munumunu n da fɛ, k'a sɔrɔ u tun b'a fɔ de ko Hayidara ka cɛnin k'a bɛna an ka kow cɛ. Don dɔw la, ne taara ninnu sɔrɔ kuma na, u bɛ kuma dɔ la ko Hayidara ka cɛnin ko n'an ma cogo dɔ k'a b'an ka kow cɛ. O y'a sɔrɔ muso waritigiba dɔ nana, faama don. A nana ni maa 30 tɔgɔ de ye ko k'o don kabatini dɔ kɔnɔ. O y'a fɔ a ye ko ee, ko cɛnin tɛ sɔn. A ko ee, ko k'ale ɲɛ ni ne ɲɛ, ko ne b'a dɔn. O y'a sɔrɔ an bɛ sɛbɛnni kɛ kulawusu, ɛɛ n ka cɛ tabacɛ da ninnu ni fɛn ninnu, i bɛ tilen ka sɛbɛnni kɛ ni 400 dir'i ma, i t'a tɔ f'i b'i kɔ filɛ. Wa jara ɛ, muso nana 10,000 labila ne ye ko ka tɔgɔ 30 don arabukan na, o sɛbɛn ka ko n ko ne ba ne ta ko ne t'a sɛbɛn, ko ne jɔra wari la de yan, k'a b'a kɛ tɔgɔ kelen o kelen 1000, o tɛ 30,000 ye? 30,000. N ko ne ba ne t'a sɛbɛn. A bɛɛ ni Ala cɛ, ne y'a fɔ a ye, n ko walayi ne t'a sɛbɛn. N ko e bɛna maa joli de ka dahirimɛ cɛ a ka baarakɛyɔrɔ la? Ka ca. Aa, ko mana ko an b'a kɛ cogo di sisan? N ko n bɛ se ka fɛn kelen kɔni f'i ye, fɛn kelen n bɛ se k'o f'i ye. Ne ba, ne Ayatollah b'a f'i ye ko ne n b'a sɛbɛn ko Ala ni muso in ka baarakɛyɔrɔ sabati, a tɛ fɛ ka muter ka taa nin yɔrɔ in na, Ala i k'a to o yɔrɔ in na, nka Ala i k'a kisi mɔgɔ ninnu tɔɔrɔ. Ko n'i bɛ jɛn n'o sɛbɛnni ye, an y'o de sɛbɛn. Don dɔ la, ne bɛ sugu la, ale bɛ u ka mobili dakabana ninnu na, vitre fumée ninnu na, ka sin k'i kun bɔ ten nɔ ko ee, Sangare, Sangare, Sangare. Ɛ, ne bɛ gɛrɛ o la, n tɛ t'a dɔn maa min bɛ mobili kɔnɔ. A yɛrɛ sera ka jigin ka na ko ne y'ale dɔn. A ko ne ko a ko cɛla ne m'i dɔn. A ko ne hakili t'a la, muso dɔ ka taara karamɔgɔ karisa fɛ yen nɔ, a ko k'i k'a ka fɛnw sɛbɛn. Kabini o yɔrɔ la dɔrɔn, ne y'a ye. A ko i ni ce, Ala ni ce, i ni ce. A ko bilahi, i ye ne ka fɛn sɛbɛn, ne ka dugawu minɛ na, n bɛ yen kura farala n ka pilasi kan, wa i banna ka n ka kojugu min kɛ, n k'u ye, u ye ba fa ne ɲɛna, ba k'a fa ne ɲɛna, ka warijɛ sɔɔri ba kɔnɔ fɔlɔ, ba y'o kun, ba ɲɛnama ka ba da k'a kantigɛ k'a fa ne yɛrɛ, k'a golo bɔ, ka golo in bila ka sɔrɔ ka sɛbɛn kɛ. Sɛbɛn bɛna don o kɔnɔ sisan, mɔgɔ ninnu tɔgɔw don o kɔnɔ, sɔrɔ ka t'o don ɲamasusu la. Ko ne k'o kɛ, ko danga bɛ ne kɔ wa? Ne yɛrɛ ma foyi ye ɲɛnama. O de kosɔn sɛbɛn, ee, mɔri denmisɛnnin caman bɛ yen, a halaki sababu n bɛna fɔ a ye, a bɛɛ ni Alahu cɛ. Mɔri cɛkɔrɔba ninnu b'a nɛgɛ k'a bila baara min na, ko nin don kabatun kɔnɔ, nin don kabatun kɔnɔ, i b'i siri, i bɛ sa, i bɛ sa lanɔgɔ la. I ɲɛ bɛ mɔgɔ 1000 na karamɔgɔw nɔfɛ, u tɛ ka don da la. Karamɔgɔw de b'u bila ka kojugu yɔrɔ ninnu kɛ, kojugu yɔrɔw u b'o de bila k'o kɛ. U yɛrɛ tɛ sɔn. A nin don kabatun kɔnɔ, a ko sa, i yɛrɛ k'i dege ko dɔw la. Mais fɛn o fɛn ye jalibu yɔrɔ ye, a ka Ala tɔgɔ dagabana, a b'a fɔ i ka kabatun ci ka na. N'i ye kabatun ci ka na, i bɛna walan d'ale yɛrɛ ma. Min b'ale yɛrɛ fɛ, a b'o don a kɔnɔ. Mais fɛn o fɛn ye halaki ni tacɛn ni bɔnɛ yɔrɔ ye, non, nin sɛbɛn a kɔnɔ sa, cɛ in tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ. Ne ma cɛ in tɔgɔ d'e ma. Wallahi billahi, mɔri denmisɛnninw a y'a cogo dɔn, sɛbɛnnikɛlaw a y'a cogo dɔn. Ne y'a tora ye sɛbɛnni de kɛ san k'a minɛ 2012 la fo 2020. Ne bɛ sɛbɛnni kɛ 2020 de. Ne ko ne tɛ maa bolo baara kɛ bilen, mɔri bolo ne t'a kɛ. Ka tila k'a fɔ Bamakɔ mɔri bɛɛ, ne t'a ka dalu baara, a to yen. Ayi, u ye fɛn fɛn d'i ma, ɔhɔn, bɔ i baki na, a chargé don. Ee, a tɛ nin na jumɛn ni batiri balen don? A ni a fɛn de la. Ni fɛn o kɔni, o kɔrɔ ye ko o ka ko banna. Ala k'an bɛ sɔn a ma. I y'a faamu karamɔgɔkɛ? Ee, Ivo, bi kelen f'i ye, i janto i yɛrɛ la. Ne ma diɲɛ foyi ye fɔlɔ, mais Ala ye kodɔn dɔ di ne ma, n bɛ k'a kalifa i la. An bɛna don dalilu kɔnɔ sisan. Inshallah. N ye ladili de kɛ sisan, a banna. An kun bɛ yɔrɔ jumɛn? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. A sɛbɛn siɲɛ 7777. I m'o sɛbɛn ya? Taa kɔɔri den ɲini, n'an b'a fɔ a ma ko kɔɔri kisɛ. Ni mas. Ayisa Muhamadu, fisi jɛman filɛ nin ye, o bɔ i k'o don nin na. Ka sɔrɔ ka don a la. Han, e yɛrɛ kɔni kunkolo ti baara kɛ, kunkolo bɛɛ ye mura ye. Kunkolodimi fana t'ale bila. Ala ka bɛ sɔrɔ. Amin, amin. A faamuna? Faamuna. Ivo. Naam. La ilaha, a bɛ jɔn bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Siga t'a la. Walahi suma walahi, ne y'a kɛ tiɲɛ don. N'i bɛ fɛ i ka du ka taa ɲɛ, an kun bɛ yen de. An kun bɛ yen. An farala dɔɔnin, balimakɛ, i ka so kura jɔtɔ tɛ wa? A jɔtɔ I don. bɛna karamɔgɔw weleli min kɛ ko ka taa kuranɛ kalan, i ka so kura dayɛlɛ la, a to yen. A to yen. Ka to yen yɛrɛ. A to yen. U bɛna fɔ k'u ka taa yasi kalan. Yasi. A to yen, a to yen. Ni nin bɔra sisan, dɔ b'a fɔ ee ya ya ya, o ka nin to yen, parce que dɔw balo b'a la. N k'a fɔ i k'a to yen, i m'a faamu? Kojugu tɛ. A caman bɛ yen nɔ, a bɛ taa yɛrɛ danga ka so dayɛlɛ ninnu na quoi, parce que i ka wari nin, i yɛrɛ b'a dɔn, i yɛrɛ bɛ ka balo cogo min na, i b'o dɔn, i bɛ ka baara min kɛ, i b'o dɔn. I bɛna taa kuranɛ min kalan, So jɔ wari kuranɛ ye fana. fɛn o fɛn fɔ, kuranɛ ye fɛn o fɛn fɔ, e ka so in b'o bɛɛ kɔntɔrɔ la. I taara o kuranɛ kalan, i taara i muge bɔ Ala la de. Walahi tiɲɛ don. A y'a cogo dɔn, a y'a yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ. O ye a kuma a kɛnɛkanda ye. A kɔnɔnata ye jumɛn ye? N k'a fɔ k'i k'a to yen. O bɛ min nɔfɛ, a caman di kuranɛ in de kalan ka ɲɛ, u bɛ taa kalan wari de kama. Siga t'a la. O de la n ko i k'a to yen. N k'a fɔ i k'a to yen nin yɔrɔ in bolo, walahi bilahi suma talahi, maa 1000 bɛ taa so dayɛlɛ kuranɛ kalan ninnu na, kuranɛ tɛ kalan. An ye geribuya kɛ, anw b'a dɔn. An bɛ taa don dɔ a la gimi dɛsɛ de kan, an wajibiyalen don ka taa. An bɛ taa don dɔw faantanya min b'an na, n'an ma taa wari foyi t'an kun na. I y'a faamu? Hali o don ko dɔ bɛ k'u ta lakale ne ye an ka quartier in na yan, k'u y'u wele don ko ka taa kuranɛ kalan dɔ la. U tilala min kɛ, ja wari t'a la, u sigilen don sa, kini sogo kun fɔlɔ, u y'o ɲini, kini nana mɔ, kini dunna. Aa, olu yɛrɛ jigi bɛ minnu kan k'olu bɛna wari tila, olu ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka wuli kelen kelen, k'ale wuli tɔ ye fanɛni de kɛ. Ko k'u bila ka yasi kalan, k'u bila ka yasi kalan, ka tila k'u bila ka kɛmulu kalan, parce que a ka fɔ a wari ma d'olu ma, parce que u taara wari de kama. Wajibi e ma wari d'u ma. I ma wari di. Cɛ yɛrɛ de bɛ k'a fɔ e ta koyi, k'ale wuli tɔ ye fanɛni de kɛ. N ko bon, a lajɛ komi ne bɛ to ka kuma ninnu, walahi bilahi, a yɛrɛ de bɛ k'a lakale. A ko u y'u sigi wari kama, wari ti bɔ. A ko ɲɛmɔgɔ ninnu de ye wari dun sa wa, sotigi yɛrɛ de ma wari di wa, u t'a ɲɛdɔn. Ne ko sotigi ye dɔɔnin di. Dɔɔnin. Aw minnu tɛ ko kunna sa, kɔnɔ kun ninnu, foyi ti di aw ma. Ahan, Ala k'an bɛ sɔrɔ. Amin, amin. Ni yɔrɔ b'i bolo, kura don o, kɔrɔlen don, a kɛ. Ne yɛrɛ y'a kɛ, ne y'a kɛ. N'a wa hali tɛ sini ne b'a kɛ. Ni yɔrɔ b'i bolo, ne ti kɔrɔkɛ f'i ye. Awɔ. Ne ko ne y'a kɛ, du de bɛ ne fɛ yan. Ne m'o f'i ye, n ko du tɛ ne fɛ yan. N ko mɔgɔ fa bɛ balo la, du t'i fɛ. Hali ni ne ye du 1000 san, ne ta tɛ. I ta tɛ. Parce que ne fa bɛ balo la, ne ba bɛ balo la. Ala barika la, n kɔrɔkɛ sin kelen min bɛ balo la, o kɔrɔ ye ta tɛ ne fɛ quoi. Wala i bɛ ne ye kuma, hali ne bɛ kuma dɔw fɔ k'a da. Mamadu, i hakili to a la, i bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ, n'i ye fɛn dɔ f'i ye, n'i ye fɛn min ɲini i fɛ dɔrɔn, hali n'i ye ne bila sini ka taa karamɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ, a tɛ digi n na. Nka kana taa wahabiya kɔni nɔfɛ, n'o tɛ i ka ɲɛnamaya tiɲɛna. Mais i bɛ ne min nɔfɛ, da la, i ka tigɛ a la, yɛrɛ fɔ tɛ dɛ. A bɛɛ ni kuranɛ cɛ, i mago bɛ dɔnniya min na, a ɲuman n'a juguman, a bɛ na. Ne bɛ ka juguman to Hayidara ka kuma de kan, fana bɛ se ko caman na dɛ. Mais n bɛ ka fɛn min f'i ye, ne y'a kɛ. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, a sɛbɛn siɲɛ 7777. Balimakɛ, i ka wari bila ka na a ka dugu la, n'i da min balima min na k'o t'i jaabi, a fɔ k'o ka fɛn in sɛbɛn, a k'a don a ka du kɔnɔ, i ka yɔrɔ kura kɔnɔ. Wallahi, n'i y'a don i ka yɔrɔ kɔnɔ, hali luwaze min bɛ don a kɔnɔ, a luwaze bɛ kɛ fɛn ye. Hali luwaze min bɛ don a kɔnɔ, bilahi talahi, hali maa min bɛ luwaze ta du kɔnɔ, o bɛ kɛ fɛn ye. I y'a faamu wa? Faamuya. I b'a sɛbɛn, n'i y'a sɛbɛn sisan, i bɛ kɔɔri kisɛ 700 in, i bɛ kɔɔri kisɛ 3 bɔ a la, kɔɔri kisɛ 700 in tɔ bɛɛ kɛ fɛn na. Nasi la. Nasi la. O Fɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ ko daga kɔnɔ, parce que o waati y'a sɔrɔ bitɔn nin ko tɛ yen. Sisan ne b'a f'i ye, i bɛ se ka kɛ boisson bitɔn nin kɔnɔ, i bɛ se ka kɛ jago bitɔn nin kɔnɔ, nasi la, ka dingɛ sen k'a don du kɔnɔ. Fɔlɔ mɔgɔw, i y'a faamu wa, olu tun bɛ dingɛ de sen ka bɔgɔ daga k'a k'o ye, i y'a faamu wa, walima bara k'a k'o ye k'a don a kɔnɔ. O la, kisɛ saba min b'i bolo, i bɛ kisɛ saba, i b'a dan i ka dugawù minɛ, n'i ka dugawù minɛbaliya de bɛ dɔn yen. N ko lajɛli don. Siga t'a la, o don. Lajɛli de don. Walahi. Wala, mais lajɛli min don, maa ye dabali finman ka ɲi, jɛman man ɲi, o tɛ dɛ. O tɛ. Ayi, lajɛli de don. Ne ye baara min kɛ, a ɲɛna wa a ma A ɲɛna wa a ma ɲɛ? ɲɛ. Kɔrikisɛ kisɛ saba t'i bolo wa? Kɔrikisɛ saba in de b'a yira i la n'i ka baara ɲɛna walima a ma ɲɛ. I bɛ kelen da kɔɔri min mɛnnen dugukolo la, semaine kelen don, n'o tɛ n'i bɛ ji k'a kan, a bɛ falen. N'a ye semaine kelen kɛ k'a sɔrɔ a ma falen, i b'o to yen. Kɔrikisɛ filanan, i b'o da dugukolo la, n'o ye semaine kelen kɛ k'a sɔrɔ a ma falen, i b'o to yen. Sabanan, i b'o da, a bɛ taa bɛn tile 21 ma. Tile 21 in kɔnɔ, ni kɔɔri kisɛ kelen falen n'a fɔ k'i ka dugawu minɛ, mais ni kɔɔri ninnu ma falen, c'est k'i ka baara k'a ma ɲɛ. O de la ne y'a fɔ aw ye, lajɛli don. Ni lajɛli min don, ani n taara n ɲɛ fɛ fɛ fɛ, hɔn, i b'i yɛrɛ de bolo ye. Ala k'an bɛ sɔn. Ami, ami. O ye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A y'a partage, a ka kɛrɛ bila. N bɛna don dara wɛrɛ la. Muhamadu, n'i bɛ fɛ aw subhanahu wa ta'ala ka daraja d'i ma, ko diya mɔgɔw ye, kanu ye fɛnba ye. Siga t'a la. Ka adamaden ka diɲɛ diya, k'i ka lahara diya, kanu don. Walahi. Ka adamaden k'i ka kow nɔgɔya, kanu don. Ni jolimangoya bɔnna i kan, a b'i ka e ni bɛ baara yɔrɔ min na, a b'i bila. Siga t'a la. N'i y'i da don min ka baara la dɔrɔn, u b'a fɔ i da bɔ a la. Patɔrɔn, i b'a fɔ k'i bɛ tulon kɛ patɔrɔn fɛ, patɔrɔn b'o ta k'o kɛ sɛbɛ ye. Dankan minnu bɛ yen nɔ, i bɛ tulon k'u fɛ, u b'a ta k'a kɛ sɛbɛ ye. I b'a dɔn ko mangoya de b'a kɛ yan. O don. Wa a ye ne lamɛn su in na, n bɛ yiri d'a ma, ka kilisi d'a ma, manja la, ka yiri d'a ma, ka kuranɛ d'a ma. Taa kana tɛ dɛ, n'a ka di a ye sini, sini ye lundi, a y'a kɛ sini, Ala bɛ sɔn. A ture don mandiya dɔ bɛna fɔ a ture yɛrɛ mamadi. Ee, ne ye karamɔgɔkɛ, ne ma mango dɛ. Hali sini, hali sini, ni ne ye sira minɛ k'a minɛ n ka du la, yanni ka taa cɛkɔrɔba bila, yanni ka se musala la, i bɛ denmisɛnninw mankan mɛn ten: Ayatulayi Sangare, karamɔgɔkɛ Sangare ka ca Gana koyi. A caman bɛ yen, nka mobili tɛ dɛ, hali ka ne to n ka moto la, bilahi, o don. Tuma dɔw la, ne bɛ musique k'a la de. Bɛɛ de ko k'i k'ale fo ka tɛmɛ yɔrɔ mobili la, o ma nɔgɔ. Tuma dɔw la, i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ sira la de. I y'a faamu wa? Mhm. N bɛna dalilu d'i ma. Ala yɛrɛ bɛ kojan bila mɔgɔ dɔw la finalement. Siga t'a O la. ye naturel ye. Mhm. Mais n'i ye kojan ɲini Ala fɛ, Ala b'a k'i ye. Siga Wa t'a la. kojan bɛ sɔrɔ ni yiri ye, a bɛ sɔrɔ ni kuranɛ aya ye, a bɛ sɔrɔ ni kilisi ye. N bɛna d'i ma. Mangoya bɛ maa ka baara tiɲɛ, mangoya bɛ Siga maa t'a la. garisɛgɛ goya. I kan ka fɛn dɔ sɔrɔ, mangoya b'a Ne perdu. Pas perdu. Ala kumana kanu ka kuranɛ kɔnɔ, a ko ale de ye Ala kira kanu, ko wa ko ni an ko ale Ala ka k'a bɛ wa in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ko n'an ko ale Ala k'an yɛrɛw kanu dɛ, an ka tugu Ala kira la. O de la ale b'an kanu, parce que ale ye Ala kira kanu. Ala ka jɔn kanulenw, n'i tugura olu la, Ala b'i kanu. Siga t'a la. Hayidara la, an tugun da Hayidara la, a manja t'an bɛɛ kɔni ya. Ne de b'o fɔ, nka ne b'a fɔ ko ne ka Hayidara tugu ni cɛ caman da tɛ kelen dɛ. Dɔw tugulen don Hayidara la, a manja b'u nɔfɛ, mais jaba b'u dusukun na. U tɛ Hayidara fɛ, u t'a denw fɛ, nka k'a tile don, n'a ma tugu a la, an mago tɛ ɲɛ. O tɛ ne Ayatollah yɛrɛ. Ne ko n'o bɛ ne na dɔrɔn, min ɲini Ala fɛ, Ala ka n'a kɛ. Min bɛ ne fɛ, Hayidara yɛrɛ de ka di ne ye, wa ne b'a fɛ de, wa ne b'a den bɛɛ fɛ. Mais a mana kɛ cogo o cogo, n bɛ den dɔ fɛ ka tɛmɛ den dɔ kan, o tɛ se ka ban dusukun na koyi. O ye adamaden genre ye. I y'a faamu wa? Nka n tɛna o fɔ ko karisa de ka di ye ka tɛmɛ tɔw kan, o fana ye kodɔnbaliya ye. Mais mɔgɔ mana kɛ cogo, hali i yɛrɛ wolodenw dɔ ka di ye dɔ ye. Siga t'o la. I wolodenw, ka sɔrɔ a bɛɛ y'i den ye. O tuma na, n'i ye tugura parfɛntigi nɔfɛ, parfɛn kasa bɛ k'i la. Jagoya y'o ye. Ɔhɔn. Nka ni tugura bota mobili nɔfɛ, i na wari kɔni sɔrɔ, nka don o don i na t'i ko wulada fɛ ka tila ka parfɛn ta san. Han, wa adamaden bɛɛ ten. N'an ko bota mobili, dɔw bɛna fɔ k'olu ka baara ye lavage ye, kuma kɔrɔma de don. N'o tɛ, i ka du balo b'a la, i ka magasinw b'a la, i ka fɛn bɛɛ b'a la. Bota mobili kuma kɔrɔma don, o kɔrɔ ye adamaden mango, adamaden kojugukɛla. N'i y'i sigi o fɛ baro la, hali ni mɔgɔw da m'i la, u b'a fɔ ko wa karisa n'a baro kɛ ɲɔgɔn ninnu bɛɛ ye kelen ye. Kuma kɔrɔma de don. Hɔn, n'o tɛ, dɔ bɛ parfum feere, o ye kafiri de ye, o yɛrɛ ye kojugukɛla de ye. Wala, kuma in bɛ fɔ kuma kɔrɔma de kama. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami, ami. N'i sigi numukɛ kɔrɔ fanda la, ka n'i sigi ni tisi ye dɛ, ɛ, ni tasuma pɛrɛn-pɛrɛn y'i ka fini sɔgɔ, a jo t'i la. Ɔhɔ, nka ni sɔmiya sera kɔni, i tɛ daba dabɔ wari bɔ, o na d'i ma. Fɛn bɛɛ n'a nafa don. Masa k'an bɛɛ sɔn a ma. Ami, ami. An bɛna taa koja in na. Ne ye kilisi d'aw ma, n ko a k'a kɛ. Ɛ Ala, kilisi ye tiɲɛ ye, kilisi ye tiɲɛ ye, kilisi ye tiɲɛ ye. A y'a kɛ bamanan, walahi, kilisi ye Ala deli. Bilahi talahi, kilisi ye Ala deli. Ne y'a fɔ a ye, Ala deli ye fɛn saba ye. Ala deli ye fɛn saba don. Kelen bɛ yen, a bɛ f'o ma ko ka Ala deli a ka hɛrɛ k'i ye. Kelen bɛ yen, a bɛ f'o ma ko Ala deli ka tɔɔrɔ b'i la. Kelen bɛ yen, a bɛ f'o ma ko ka Ala deli ka danga kɛ n'a ye. Wa ni saba bɛɛ bɛ kilisi la, ni saba bɛɛ bɛ kilisi la. Arabu b'a fɔ ko, i n'a fɔ sisan, n'i ko Allahumma rzuqna alhalala wa barik lana fi, Ala an ka se ka halala la, Ala i ka barika don a la. A b'a fɔ sisan k'i ye jalibu de kɛ. I y'a faamu wa? Faamuna. Wala, i ye jalibu di, i y'a faamu? Wala n'i ko Allahu ihfaz min kulli shay'in, Ala n kɔlɔsi ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen, walima min kulli bala'in, walima n kɔlɔsi ka bɔ tɔɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen. A b'a fɔ k'i ye dafiw de kɛ, Ala k'i kisi ka bɔ tɔɔrɔ fɛnw. Mɛ n'i ye fɛn dɔ ta a tɛgɛ ma, Ala a danga, Ala nin fɛn in danga, a bɛ Ala wele o. Mɛ dɔw bɛ yen, o man ɲi. Ɔ, kilisi fana bɛ ten. Kilisi dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ nɛni b'u la, dɔw bɛ yen, dangani b'u la, dɔw bɛ yen, ko wɛrɛ b'u la. Mɛ ne bɛna kilisi minnu fɔ aw ye, ani bɛna hakili jigin kɔrɔlen minnu na, nɛni t'a la, dangani t'a la, k'Ala deli Ala ka n kisi, ka Ala deli n ka koja mɔgɔw ye. Dafɛn jumɛn ko ka di Ala ye ka tɛmɛ dafɛn bɛɛ kan? Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Ɔ, n'i bɛ fɛ i ka kɛ Ala kira ɲɔgɔnna ye, i yɛrɛ ka koja mɔgɔw ye, i b'a fɔ ko tu bisimilahi. An kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kanfin ye. Ni sagajigi kanfin ma dogo sagakulu cɛra, ne kana dogo cɛw cɛra, Ne kana dogo cɛw cɛla, kana dogo musow cɛra. Ne ko Ala, ne ko Ala, ne ko a kira. Ne ko a kira. Nin ye kilisi ye. Tu bisimilahi. Ne tigɛra fɛn bɛɛ la k'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. An kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kanfin ye. Walahi, Ala kira tɛ saga ye. Walahi, Ala kira tɛ bagan ye. Mɛ kuma kɔrɔma don ka f'i ye ko sagaw dɔnnen don ni jɛya ye. Jɛya ye, awɔ. N'i ye sagajigi kanfin kelen bila o cɛra, bɛɛ b'a ye. Bɛɛ b'a ye. O tuma na, an kuntigi Muhamadu bɛ adamadenw cɛra i n'a fɔ sagajigi kanfin. Bamanankan kuma kɔrɔma de, mɛ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ i n'a fɔ an ko a kɛra saga de ye. O tɛ. Kodɔnbali don. I y'a faamu wa? Ko a bɛ Ala kira de bɛ fɛn adamadenw cɛra i n'a fɔ n'i ye sagajigi kanfin bila sagakulu cɛra, bɛɛ bɛ sagajigi kanfin ye. K'o kuma na, an kuntigi Muhamadu kɛra o min ye dɛ, e yɛrɛ bɛ fɛ Ala k'e kɛ adamadenw cɛra komi o yɛrɛ. O de ye to bisimilahi. An kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kanfin ye. Ni sagajigi kanfin ma dogo Sagatɔw sagakulu cɛra, cɛla, ne kana dogo cɛw cɛla, n kana dogo musow cɛla. Ne ko Ala, ne ko kira. O tɛ kelen ye wa? Kelen. Adamadenya na, tile, kalo, dolo, an kuntigi Muhamadu, i tɛ taa k'an dɔ to. I ye kafiri ye, n'i tɛ Muhamadu fɛ, i mago jɔ tile la. I ye kafiri ye, n'i tɛ Muhamadu fɛ, i mago jɔ kalo la. I ye kafiri ye, n'i tɛ Muhamadu fɛ, i mago jɔ dolo la. N'i yɛrɛ ye silamɛ ye, n'i kɛra Muhamadu fɛ, i tɛ se ka jɛ tile kɔ, i tɛ se ka jɛ kalo kɔ, i tɛ se ka jɔ dolo kɔ. Mɛ Ala ye ninnu fara ɲɔgɔn kan. Bamanankan kodɔnnaw, bamanankan kilisitigiw, bamanankan dalilutigiw, u ye nin kɛ kilisi ye. Ne mamuso y'a fɔ ne ye. Ne mamuso tun bɛ nin dilan, a turu baara dilan k'a di dɔnkilidalaw de ma, artiste haramu. Hali n'u tɛ se dɔnkili la, n'u y'u jɔ kɛnɛ na, mɔgɔw na wari bɔ k'a d'u ma. Walahi, wa ne b'a fɔ, walahi, tiɲɛ don. Ne de b'a fɔ u ye, ni bɛ se k'i k'a dɔn ko ne ka nin kilisi ye tiɲɛ ye, n'i y'a kɛ, n'i taara jama yɔrɔ la, taa kɛrɛfɛ, taa kɛrɛfɛ, mɔgɔw b'i sɔrɔ yen. Bilahi, walahi, bilahi, mɔgɔw b'i sɔrɔ yen. Ne y'a tile de, ne b'a kɛ de. N ko bisimilahi. Tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Kalo bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Dolo bɔra, fɛn ɲuman bɔra. An kuntigi Muhamadu bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Ne Dirisa Sangare Ayatollah bɔra. Depuis kelen, marakaw a kana n dɔgɔ fɔ nin yɔrɔ in na dɛ. Yɔrɔ bi, u b'a fɔ ko Dirisa Sangare Ayatollah bɔra. Sisan ni maraka muso ninnu bɛna ka n'o kilisi fɔ, u bɛ tila ka n'u sera o yɔrɔ, u bɛ Ayatollah bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Ee, maraka muso, a tɛ fɔ ten dɛ. A kana ne tɔgɔ fɔ, i bɛna kɛ dumuyalakaw ye ten nɔ. Wala n'a ye ne fɛ dɔrɔn, maninkaw bɛ yɛlɛ a la. Ne de ye n yɛrɛ tɔgɔ fɔ, parce que kanu ye yɛrɛ, kanu ye kanu kun fɔlɔ ye. N b'a kisi ni n yɛrɛ ye fɔlɔ. I y'a faamu? N bɛ segin kilisi in kan, a lamɛn. Mɔgɔ caman ye ne ka nin kilisi in ta réseau kan, mɛ don o don maa kura de bɛ yen. O kumana, ne bɛ segin a kan maa kuraw de kama. A filɛ, i bɛ fɛ i ka mandiya, ni dugu jɛra, ni tulu t'i bolo, i b'i tɛgɛ jan, i daji y'i ka tulu ye, i b'i tɛgɛ jan k'a kɛ tan. I b'a fɔ, n'i ye muso ye, i b'a fɔ siɲɛ 4. N'i ye cɛ ye, i b'a fɔ siɲɛ 3. Mɛ n'i bɛna a kɛ ka tulu dilan, i b'a fɔ siɲɛ 21 n'i ye cɛ ye. N'i ye muso ye, siɲɛ 28. Walahi, n kalenna Ala la, ne kalenna Ala la, nin ye hakika ye. Manja kilisi la. Hakika don k'i koja mɔgɔw ye, quartier bɛɛ k'a dɔn k'i bɛ yen. A bɛ fɔ ne ma moriw fɛ ko Shamsul Biladi. Shamsul Biladi, n'i ko man di mɔgɔw ye fiyewu, hali ni ko man di cɛ ye walima ko man di muso ye, bilahi nin kɛ tu bisimilahi. Tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Kalo bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Dolow bɔra, fɛn ɲuman bɔra. An kuntigi Muhamadu bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Ne karisa bɔra, i b'i yɛrɛ de tɔgɔ fɔ ye sisan. Ne karisa bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Cɛw ka fɛn ɲuman bɔra, musow ka fɛn ɲuman bɔra. Ne ko Ala, ne ko a kira, tu bisimilahi. Tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Kalo bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Dolow bɔra, fɛn ɲuman bɔra. An kuntigi Muhamadu bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Ne karisa bɔra, fɛn ɲuman bɔra. Cɛw ka fɛn ɲuman bɔra, musow ka fɛn ɲuman bɔra. Ne ko Ala, ne ko a kira. I b'i daji tu i tɛgɛ kɔnɔ to, i b'i ɲɛda salo siɲɛ saba. N'i ye muso ye, i b'a kɛ siɲɛ naani. N'i bɛna kɛ ka tulu dilan, n'i ye muso ye, i b'a kala tulu la siɲɛ 28. N'i ye cɛ ye, siɲɛ 21. Nin kɛ dɛ, i k'a mun. Walahi, kana Ala kota kɛ n kalenna Ala la. N'i ye nin kɛ, i bɛna jɔyɔrɔ ye. Nin ye dalilu ye, n b'a d'i ma. Nin ye dalilu ye, n b'a di. N bɛ nin ma.